أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Janti Sedou ne biye juma ye biye lahoroma donye ala nyini ala batuli ika don ala delili Janti Sedou haramade ani jinane wurdane ala manda fo kama uko Janti Sedou ika don masa Allah Taala masa sangoro tale waidun Allah Taala bekera ala minyana abebi talaba ala minyana ala mi se masa min nyeda ninga da Muhammadu kama min nyeda ninga kalfa jinaw ni melkaw ni wurdanaw na ala mi na ye nyeda kabuna adamade fa dandan fe be o ala ngamo dema ama nyini wa ala fe ala mi ikado naka sekabu ala mi bihine ala mi ni deli bi kwala ala mi ba deli bi abese ikison kanyine ka fo ka yison du ne kamo ala dema ala mi nyeda ala mi na ye lahrada ne kamo ala dema ala mi nye kabako fonda fe mi nyera fe mi maye mi jidona mi mashidon min gofora min makofo Janti Sedou ala mi na le keleme ka tumu da tumu be ka fara kolo kono Janti Sedou ka do o tumu balo tugo anaka fiya sama jugo anaka dumuni ketugo o gundo be ala bolo e kamo ala dima ala ama nyini fe ala on ma ndama kashila ala on nyata boy la du kolo sa fe ala kingo Allah emi ye gnyetige ani laharati Allah emi ndai dugukolo emi ndai sangaba wulo vlaye emi namba sama kafli Allah anti dorome sara ayi Allah obey Allah tay on ba nyine fe on ngani jamana min ni malidu on ga jamana min na to ko mali min na bi gela kono Allah bado alabado hanna ma fo alabado fatiha ala mandama kashila an gani jamanain kishi an ga jamanain danga fatiha an gani jamanain femini ba kono gundola na manya o ma Allah Taala dakena ka ikatla ka kole akanye shi jamana fatiha Allah fatiha kafiri ikado makunda namarato o minu bara le menyo ku nyesho on ga jamana ma ala ba kundo ala awuli ka ba anga jamana ka ikako ke here on ga jamana ma ala samyaji min bi nefle ya Allah ke jisani ya lenye ake ginyumanye bolo nyuma bi soro jamana min golon ake jisani ya ne bolo min soro lengo fa amba do here ni badela ake jisani ya ne min di mogosa min di chenege Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikolo galasa ambargo willa ka bawo Janti Sedou ambargo o ya hadama don dai ala ka ambargo o ta anga tabla subhanahu wa ta'ala na ko be ambargo kika Janti Sedou ka do fiya mi ni ba sama ka wulo ka jugu ji ambargo be na ala tika sa 30 secondes dinya be wuli e ala ka bisoba o mainde o ambe ala de ko Janti Sedou subhanahu wa ta'ala ala mi na e meleke ba keme kono don bi kono don da uchi kama ukabuli ka jokama ubisra ala nye du kolo yorote uti sal yoromi mi nyo meleke ba keme kono don bi kono don ni kono don meleke durde tara Allah Taala fe na ala nya komi na kuma yani yanje nye dana da nye kuna ku ninga ke ikado atandi furadama ba suru kala ka segana meleke duru doro nyama duri ngoni tarafatan mayiru abisu meleke mautu jibril ni meleke duru nunu nde meleke ba keme kono don di be kono don nyama yi Allah Taala uda akachi de kama ni ngele wo kele adafia na dako fu na ko na ala ku ka nyawuli nyabe wuli ka halaki ala kanki
Allah semasa jinɛ ba 999 journaliste Seydou o jinɛ ni Ala ko a kelen o kelen ma i k'a dɔn ni yɔrɔ in da ka bɔ diɲɛ dugukolo sanfɛ i t'a nɔ ye bilen a baji n'a kulu ni a jiri n'a fɛ i t'a nɔ ye dugukolo sanfɛ semasa o Ala o jinɛ ba 999 duuru a y'o sugandi ka kɛ ɲɛmaa ye Abisu jinɛ Kibiru jinɛ Mutayiru jinɛ Samarusu jinɛ Tarafata ni jinɛ Jean Seydou n bɛna fɛn kelen di ma jinɛw ka ko la bi jinɛ Maimuna t'a la wa o ye aw ka jinɛ Mahamudu sigilen ye walima jinɛ min bɛ a bolo bada in na ye ko nin y'a ka nagaraba jinɛ dilanlenw ye jinɛ gino fɔ ye Jean Seydou nafolo k'a sɔrɔ jinɛ na kabakoko k'a sɔrɔ jinɛ na ka taama dugu ni dugu cɛ min ye jinɛ Mutayiru jinɛ n'i y'o sɛbɛn Jean Seydou k'a dɔn ni Ala tɔgɔ k'o fɔ a dugu ma Jean Seydou k'a dɔn jiri min bɛ yen n'u k'a ma ko si Jean Seydou n'i y'o si bɔ a ladɔn n'i y'o sɔrɔ Jean Seydou k'a dɔn nin kɛfɛn i bɛ nin k'a la i b'o k'a la n ye min ni min dogo i la n t'o f'i ye n'i ma wari di yan karamɔgɔ wallahi diinɛ kɔnɔna jɛlenya de awɔ n tɛ ngɔnɔ finen don han nin tɛ diinɛ ye dɛ nin ye fɛn sɔrɔ de ye sababu ye wallahi o bɛ n bolo Allah belebele mansaden jeli buramu mɔden dabakɔrɔma taama daba gino in fɔ n ye sa a fɔ jeli mansaden a fɔ Mali président ye ko Asimi Goyita Ala ka sɛbɛn o sɛbɛn de ka di diɲɛ fɛn bɛɛ sabula o ye kunnandiya ye nka n'i ye mɔɔw ka sɛbɛn walima jinɛ sɛbɛn sɔrɔ ka fara kan maajugu bɛ tisi la a fɔ a ye ko jinɛ sɛbɛn bɛ n bolo k'a kana n b'o d'a ma ni 12 tɛ n d'a 12 millions a ti sɔrɔ Asimi o tuma a b'a yɛrɛ ye hali ko 12 wallahi n t'a di na maa tɛ ka jan de diɲɛ na ka tɛmɛ Mali président 12 millions Asimi Goyita n'a ye 12 millions di yan wallahi jinɛ sɛbɛn n b'o d'a ma i b'a di jamanaden ɲumanya kama Jean Seydou an dɔtɔ don subhanahu wa taala Ala min kelen don an b'a ɲini a fɛ an b'a ɲini Ala fɛ maa minnu ka ɲi anw ma maa minnu b'an sɔn minnu bɛ hinɛ an na Ala ka hɛrɛ k'u ye Ala k'u kisi Ala k'u tanga an b'a ɲini Alahu taala fɛ maa minnu bɛ hinɛ jamana in na maa minnu baara ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ Ala k'u kisi Ala ka Ala k'u tanga an b'a ɲini Ala fɛ Mali faamaw min ye Asimi Goyita n'a ka cɛdenw gouvernement dafalen Choguel Kokala Mayiga Ala k'u dɛmɛ Ala ka yele bɔ ɲɛ hali bi n'a ka bi jamana taasira ɲuman bi ye dibi kɛwale minnu bɛ yen n'o dogolen d'u la Ala k'o kɛ yele ko juru la Seydou Daga an ka Seydou Daga mɛ n kana mɔgɔ fo Jɔnni Dugabugu Mohamed Bajara wa Mohamed Bajara ko n b'a fɔ Dugabugu a ye wari di yan ko n ka juru san n ka juru san Bamasugu la juru min golo ka gɛlɛn ni n taara n b'a don misi la misi kana boli wari min dira ko ka juru san o juru kɔni maa min mana o bɛɛ don juru kelen na misi min bɛ sa o bɛ sama bɔ a fɔ ko alimuya ye nin den walijuya ye nin den Jean Seydou mana dɔnni kɛ cogo kɛ fonisire ye sabula Ala in yɛrɛ ye fonisire ye a y'o ta tiɲɛ de la o Allahu akbar i bɛ n ka foli fɔ a ye sa ka foyi to yen i bɛ n ka fɛn sɔrɔ wula fɛ a y'o nin i bɛ n ka foli fɔ a ye a b'a mɛn a fɔ a ye ko jaliden ye yeli kɛ sisan a ka dugawu k'an ye an fana bɛ dugawu k'an ye an karala ɲɔgɔn na sa sisan kɔni a fɔ a ye ko sisan a kun ma ko sɔrɔ a ye ko sɔrɔ sisan a ye ko sɔrɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu Allahu la sharika lahu Allahu la sharika lahu la ilaha illa huwa ashhadu anna Muhammadan Allahu la ilaha amin Fatiha amin alhamdulillahi rabbil alamin Taba Tunkara naam mbolo blangi so o ti Ala kama sɔnni ye dɛ o ye tiɲɛ ye n bala cogo bɛ di Jean Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ de ko Mahamani Touré Mahamani ko jandun yɛrɛ la kɔrɔ ko ka di duguba kɔnɔsigi a tɛ taa nin kɔ jandun yɛrɛ la i k'a dɔn l'Américain ka ambassade u ye tabale gosi kabini Amérique ni ka ɲɛsin Mali ma Bamakɔ
min ye Mali dugubaw ye an k'an jan don an yɛrɛ la olu tɔnsi jɔlen don sɔminen don Bamanji wale i k'a dɔn a kɛbaw bi munumunu salu la u b'a fɛ ka dɔ kɛ Bamakɔ George de Ala m'an gisira o kuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a bɛ ni ka kalo 3 bɔ a watabalen ngosilen don Bamanji dimi donnen don la kungokolo kɔnɔ u bara ka fa iko marabatiga min ye wulikajɔ ni cɛsiri dimi bɔ wɛrɛ t'u la f'u kana munumunu duguba kɔnɔ ayiwa min ye janfa ye k'o sira an na Yohani Sodi k'a dɔn u dun bɛ se sɛbɛnnikɛla k'u bɛ se sabula hali tubabu jamanaw olu yɛrɛ tɔnsi jɔlen don saa kalo 12 Yohani Sodi k'a dɔn maa min b'a sudie la mina nin kɛ ani maa min b'i dogo k'o kɛ i y'a dɔn i ti b'o kalama kɔlen tɛ o tuma fɛn min bɛ se k'o bali o de ye maliden kelen o kelen an bɛɛ ka kɛ n k'i ɲininka lakanabaa ye an bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla ye n'i ye maa sure ye i kɛrɛfɛ maa dɔ nana so ta i kɛrɛfɛ Yohani Sodi k'a dɔn u bɛ dɔngɔbɔ la ɲɔgɔn kɔ i t'u bɔyɔrɔ dɔn i yɛrɛ dun t'a dɔn i yɛrɛ b'a dɔn fana ninnu tɛ yanga ye Yohani Sodi k'a dɔn lakana tigɛlamaw wele i ka kangari daw ye Amerikɛnw ko nin ye nin fɔ min ye wulikajɔ ye Yohani Sodi k'a dɔn ayiwa tasumabilen maa min fa n'i fili bilemandigi ye i ja bisira a ko min ye Bamanjuw kɛ kawale nin da siɲɛ fɔlɔ a k'a fɔ k'a bi kɛ walima a ka kɛ n'i hakili b'a la o delila ka Bamanjɛ wale dɔ ta k'an sɛgɛrɛ Bamakɔ yan a don ma ja fiyewu min ye hôtel Radisson ye Yohani Sodi k'a dɔn san 2015 min ye nin ko in ye maa 20 de dajira a don a senfɛ min ye hôtel Nord Sud Yohani Sodi k'a dɔn san 2016 u ye nin ɲɔgɔn na kelen wɛrɛ fana ta min ye restaurant terrasse hippodrome ni hakili b'a la lui princesse kan Yohani Sodi k'a dɔn o kuma n'a fɔra ko ɲɔgɔn na wɛrɛ bɛ kɛ maanifin i ja man ka sigi abada a ko wulikajɔ ni jateminɛw na Yohani Sodi k'a dɔn awa Bamanji kɛ kawale i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ nin kɔ u bɛ bali ka nin ɲɔgɔn na kɛwale kɛ ka adamaden ja siran ka maanifin ninkun siran Yohani Sodi fɛn o fɛn bɛ se k'a bali o de ye an yɛrɛw ka fara lakanibaw kan nka bi kɔlɔsili min ye polisiw ye ani gendarmew ani lakana tigɛnama wɛrɛ olu kelen bɛ ka Bamakɔ fa bɛɛ minɛ n'i y'a kɔlɔsi motobatigiw Yohani Sodi k'a dɔn i b'u ye mobiliw kɔnɔ u bɛ yaala u bɛ bali ka jɔ yɔrɔw la carrefour ka ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ hali tilegan fɛ o kana kɛ maa awa mandɔrɔ koyi Yohani Sodi k'a dɔn dugubakɔnɔmaa ka teli nin kɛ o kɛ i k'a dɔn u bɛ wuli ka kuma caya polisiw ye mɔgɔ tɔɔrɔ u ye wo ye i k'a dɔn u b'i minɛ a vignette di a donna ta bɔra ta u bɛ ko dɔ de kan ka sɛgɛsɛgɛ o tuma machine ni kana tɔɔrɔ an k'u dɛmɛ Yohani Sodi sɛbɛnnikɛla ko n'u dɛmɛna a bɛ kɛ sababu ye an ka pa fɛn caman kunna ambassade de France olu kɔni ye labɛn kɛ u ka baarakɛdenw ani lamɛrikɛn fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan Yohani Sodi u ye kangari daw ye occidentaux o ye tubabubilenw de ye tubabubilenw bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ u ka dumunikɛ yɔrɔ u ka dɔnkɛ yɔrɔ u ka piscines Yohani Sodi an ka yen yɔrɔ de ye ka Amerikɛnw k'u ka maanifin ma u kana se yen o don dɛ diya dun ka di tubabuw ye dɛ u b'olu de nɔfɛ o u b'olu de nɔfɛ o Ala k'an kunnaja olu de ɲini dɔ sa ayiwa Ala m'an kisira karatɔ min tilefɛla b'a la wa hali tilefɛ jumɛn hali fo sɔgɔmada joona c'est-à-dire tu vas te trouver au mauvais moment au mauvais endroit et c'est ça le problème dumunikɛyɔrɔ ba ninnu restaurant baw tubabu bɛ taa yɔrɔ min ka caya a butigi baw Yohani Sodi k'a dɔn kɛnɛ lahulatɔw tubabu i y'a dɔn tubabu foyi man di ye ko kuntan kɛ o kɛyɔrɔ ninnu dɛ piscines i cogo dɔ yen na Amerikɛnw kɔni ye kangari da u ka mɔgɔw ye anw kɔni anw jabajɛlen don munna anw bɛ taa cikɛ de la o nin kun ye sɛbɛn ye taa foro la o dɔn tɛ ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle région kɔnɔ ɲɛdankura Dabatugara ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako la Seriba n'o ye Umaru Ongoyiba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Baru Kolondigi Umaru Ongoyiba ko tamaki bɛ kutigi de ma n'o tɛ banangutigi n'a tilela bi yaala a ko fɛn min ye Faransi sɔrɔdasiw u ye minɛnw jɛli min kɛ ni ka bɔ Menaka k'u kunda u taa yɔrɔ kan n'o ye Nigérian fan ye Mali armée ko Bili Haki u ye minɛn bɛɛ lajɛlen ta ni ka t'u nɔ turu o dɔrɔn tɛ fɛn min ye Irisiw ka instructeur minnu bɛ yen n'o y'u ka kalanfaw ye olu yɛrɛ n'u bololamina bɛɛ lajɛlen de taara fara Mali armée kan Irisiw ka radar k'a turu Menaka n'a lamini a bɛ se ka kɔlɔsi cogo min
Maninkala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Rusiw ka sɔrɔdasi cɛ gojo sɔrɔdasi kwale minnu ye fɛrɛtigiw ye ntɛnɛndon olu taara fara Mali armée kan armée française n'o ye tubabu sɔrɔdasiw ye olu taalen kɔfɛ Rusiw kɔni ye wulikajɔ ani jija bɛɛ lajɛlen de kɛ min bɛ se k'a to u jɔyɔrɔ o ka taa fara Mali armée kan sabula ni hakili b'a la dɔgɔkun burancɛ tɛmɛnen fɛn min ye État islamique n'o ye terroriste baw ye ani fɛn min ye mercenaires ye Faransi ka mercenaires olu kɔni dara bi menaka kan k'a fɔ fɛn min ye MSA ani Gacha olu ka daga min bɛ k'u b'o wuli ka bɔ yen i y'a ye Maninkala ko a ko fɛn min ye Mali armée waati min ni kibaruya dar'u tulo kan an ka avion dakabana ninnu ani kɛlɛcɛw u bi suuru de kamarifakisɛ de bi jigin nin maajugu ninnu kan sɔrɔdasiw b'u cogo u bi giriw Maninkala ko fɛn min ye cɛ 100 ni kɔ kojugukɛla la u y'o da kɛnɛ kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen Maninkala ko a ko fɛn min kɔni ye Bamaju ye fɛn min ye sendɛgɛ ni kolaba pege dɔw boli kojugu f'u sen bi da u tɔ la o tuma fɛn min ye kisɛ o bi taa k'u taatɔ la taw o bi duguma Maninkala ko a ko min kɛra fɛn min kɔni ye Bamaji ye ji jiginn'u ka to la Maninkala ko fɛn min ye u taara labɛn wɛrɛ kɛ k'a f'u bina o tuma fɛn min ye Mali ye a dɛmɛbaa kɔrɔ min tun bɛ yen n'o ye Faransi ye o waati kelen Faransi ka drone dɔw de bi yaala an ka jamana kunna an'u ka avion dɔw k'olu bi kɔlɔsili la Maninkala ko nin ye janfa de o tuma fɛn min ye Mali ye u ko n'o don ni Faransi ko a bi ɲɛdɔnna kɛ Mali la a fila min bɛ o ye Rusi de ye an taara Rusi sɔrɔdasiw nɔfɛ ka n'u bila mina kan ni Faransi ye den ye u k'u ka avion ba Rusi kunna k'a lajɛ kɔlen d'u fa n'u ba sinji la u ka t'u kɛ Rusi t'a dɔn Asimi ka kɛ nkoyi mais non c'est stratège san 17 a yɛrɛ bɛ nin guerre nin a bɛ kungokolo kɔnɔ a sera ka taa Rusiw bila yen Faransi bi pa yɔrɔnin min na dɛ a taara Rusiw bila yen korokaraw bɛ ɲɔgɔn gɛn yɔrɔ dɔn Maninkala ko a ko fɛn min ye Rusiw ka instructeurs ye an'u ka formateurs Asimi k'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa minɛn sogolo Faransi bɔra yɔrɔnin min na dɛ u ka t'u sigi yen tɛgɛ Maninkala ko a k'u taatɔ fɛn min ye Rusi sɔrɔdasiw ye o y'u ka jamanakuntigi a nagakɔrɔka maa min bɛ n'o y'u ka général ye u y'a wele k'a fɔ a ye kabi kelen i bi Faransi wele ka kangari da ye an taatɔ filɛ nin ye menaka ni Ala y'u ci i ye kangari min da Nations Unies na k'a f'u bɛna espionnage kɛ wala u bɛna ka na action subversive kɛ ko n'u y'o kɛ u ta fila n'u cɛ tigɛ Kangarida ka fisa wuli ka bɔ ndɔ a kan ye baara banna Maninkala ko a ko ci la sera Faransi ma Faransi ko k'u y'a lamɛn ko wa k'olu kɔni tɛ se yɔrɔ in na a ko nka u bɛ siran min ɲɛ o de ye ka kunnafoni jugu ni nkalon tigɛ ka da olu la k'olu taakun de ye ka taa kunnafoni jateminɛ walasa nkalon kana taa da olu la nkalon ti da o la o ka taa Maninkala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye Faransi ye a taara sabula Faransi delila ka nin ɲɔgɔn na kɛ gosi u ka daga min tun bɛ u kɛlen k'o bila o y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka maliden dɔw fa k'o don dingɛ na ka laban ka taa drone wuli sanfɛ min bɛ filmeli kɛ ka taa o jajugu bila u ka telesow la k'a fɔ nin ye Mali armée ani Rusi nɔ ye Rusi ko tɛ min na fɛn min ye menaka ye an t'an dogo ka taa dɛ Faransi an taatɔ filɛ nin ye ni dɔ ye den ye an k'o ye yaala la an ka territoire kunna ni an ka base kunna awɔ Rusi ba ye dɛ Rusi ba ye koyi ni min ye cɛ ye i falen don i fa ni ba sinji la tubabukɛ i tulo bɛ na n'i fa b'i fa ni ba ta i k'a lajɛ Rusi bɛ yen Maninkala ko Rusi taatɔ u tɛgɛlankolon ma taa sabula minɛn dɔw b'u bolo ni Faransi avion panna u se k'u sigilen to k'avion lajigi Maninkala ko an bɛ don minɛ ko bi kɔlɔsili ani baara de bi jija sabula Mali armée bɛ wuli ka jɔ ni kɛlɛ la waati min anw cɛsirilen bɛ an bɛ ka EGS kɛlɛ o waati Faransi bi fɔ anw kɔ ka na filmeli jugu kɛ ka an ka jamana janfa wala k'an ka position di jugu ma Maninkala ko o banna sabula EGS ani Bamaji kura minnu bɔra menaka ni kana bɔ Nigérian ba in fɛ ka bin Mali territoire kan sika ko nin kelen bɛ Faransi ma k'a fɔ a nɔ bɛ ko in na sabula Faransi y'a ka base bɛɛ lajɛlen de cɛ ka taa Niger o yɔrɔ kelen de la o yɔrɔ kelen de la terroristes bɔra yen de k'a f'u bɛna firi menaka kan Ala farala an kan Mali armée jɔra a jɔyɔrɔ la n'o tɛ kibaruya jugu tun bɛ mɛn an bɛ don min na ko bi menaka kɔni a lakanalen bɛ sigi kɔni jalen bɛ sigida maaw bolo sabula armée ani MSA ni Gacha olu bɛ yanfafɛla la fɛn min ye Rusiw ye olu fana baselen bɛ yanfafɛla la hali ni kɔnɔ y'a pan menaka kunna bi Rusiw b'a lajigi wala Mali armée b'a lajigi fifɛ fɔta u jo don dɛ nin de y'a kɛcogo ye
misitugu bi ɲɔgɔn fana nin dura yo sigabu wala de ko filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula Jɔnti Sedu ni kirikiri machine b'i la i kana kɛ kurunbolola ye Jɔnti Sedu n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation a boloko 594 ani 4 maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Amadu Tijani Danzɔgɔ Amadu Tijani Danzɔgɔ ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan cɛsiri ani jamana dɛmɛ bolo kan Jɔnti Sedu k'a dɔn maa man ka tɔ kɔ a ko caman jɛ fanga transition n'u m'u janto ayiwa min ye ayiwa cadre ye o laban bi jamana in buruja ni ka jamana in nege bɔ diɲɛ bɛɛ la a ko min ye PMI Mali ye ale ni graphique industrie bi baara kɛ a ka ca Sambuwa ye maa minnu bi ɲɛmaaya la bi kabini olu mana a k'i k'a dɔn maa caman de bɛ yen minnu dahirimɛ dulonnen bɛ i k'a dɔn graphique industrie la sɛbɛnnikɛla ko min ye sen ye Berté ale y'u ka syndicat ɲɛmaa ye ni syndicat kɔni wulilen ka taa baarakɛyɔrɔ dɛmɛ Jɔnti Sedu i b'a sɔrɔ o ye tiɲɛ de ye a ko syndicat ɲɛmaa comité syndical u wulila u bɛ wulikajɔ ni cɛsirila fa bɛɛ lajɛlen la juguya ani daana juguya talen bɛ ka usine graphique industrie sɛgɛrɛ Jɔnti Sedu i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ PMI Mali a fura dama u ka baara sɛbɛnw an'u bi baara kɛ ni fɛn minnu ye i k'a dɔn a billet fɛn o fɛn n'a bɛ bɔ PMI na min ye graphique industrie ye ale tun ta de b'a dilan i k'a dɔn min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye u ka juru caman de bi PMI na miliyari caman de min ye syndicat u k'u kan d'o ma dɛ u m'o kaniko ye sabula n'u bi baara la u bi sara nka sɔmi yɛrɛ de kelen don i tɛ juru sara o ye tiɲɛ ye min kɔni ye contrat min b'u ni ɲɔgɔn cɛ e ko a tɛ ne ka kalo 3 bɔ wa min kɔni ye u b'a fɛ ka dansigi ko la sɛbɛnnikɛla ko min ye graphique industrie ye machine baw Jɔnti Sedu k'a dɔn ayiwa min ye baarakɛla minɛnkuraw ye olu caman de nana min sɛnɛ miliyari caman na o yɛrɛ k'i bɔ a la maa ma bi baara kɛ yen nɔ Jɔnti Sedu k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ye funankɛni a bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnnin ye minnu balo bɛ yen na a ka ca maa 100 yiriga caman de ye minnu bi baara kɛ n k'i ɲininka graphique industrie la mun na jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw b'a fɛ k'olu dahirimɛ tiɲɛ mun na u b'a fɛ k'olu ka baara tiɲɛ Jɔnti Sedu k'a dɔn o de ye dabalijugu da ye sɛbɛnnikɛla ko a ko k'i bɔ a la min ye graphique industrie ye i k'a dɔn ɲɛmaki kelen don ka k'a kan sabula wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Mali sɛbɛnfura caman bɛ yen graphique industrie de b'a bɛɛ lajɛlen dabatigɛ ala ni machine min b'u bolo carte d'identité o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ Jɔnti Sedu k'a dɔn o de ye tiɲɛ carte d'identité dɛsɛra bi i k'a dɔn ayiwa commissariat de police ni gendarmerie la i bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ kalo kelen kɛ i t'a sɔrɔ o tuma mun de kɛlen bɛ o tuma min kɔni ye syndicat bolo ye graphique industrie u y'a jira k'a fɔ u na dabali bɛɛ tigɛ Mali faamaw bi wele bul'u ma u ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ sabula n'i y'a mɛn i jɔ ni kunnandi a f'i sababu ɲuman Jɔnti Sedu k'a dɔn graphique jɔyɔrɔ min b'a la Mali kɔnɔ bi a ko dan t'a la u ka wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn imprimerie min bɛ farafinna bɛɛ ani farafinna imprimerie 2 de bɛ yen min bi jate min ye graphique industrie ani kelen bɛ Egypte jamana na olu de ɲɔgɔn tɛ farafinna bɛɛ yɛrɛ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolen k'u da kɛnɛ kan la révélation k'a ka kunnafoni dafa bi graphique industrie bi se ka Mali passeport dilan bien sûr a bɛ se ka carte d'identité dilan bien sûr carte d'identité biométrique a bɛ se k'a dilan non nkalon t'o la o mais problème bɛ min maa ko don dɛ an b'a ban an yɛrɛw la an bɛ taa an di jɔn awɔ maa ko don dɛ n'i ye graphique industrie bila bi i bɛ jɔn de ta maa ɲɔgɔn ye et puis c'est des Maliens qui travaillent là-bas en plus a bɛɛ Malien mais non il y en a pas bon ne y'o défier vraiment transition mɔgɔ Shogel ni Asimu bi baara la mais nous m'u janto cakɛdaw la on est en train de faire beaucoup de mal aux Maliens. Ils vont saboter leur travail. Voilà, on va beaucoup saboter de oui. Ah oui. Jeka pip, kaka pression la kodo. Nege kanyetan placera Bamako. Kafo jiginew ka bonyamasegi be awye. Jeka pip, kaka pression la kodo. Jɔnti Sedu mbala cogo bɛ di. Dabatu kɔrɔ ne bɛ n tɛgɛ don. Mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma nouvelle horizon. Ɲɛdankura. Pasiriba n'o ye Toguna A Traoré. Toguna ko mun. Ni y'a ka sɛbɛn ye. Toguna A Traoré ko. A ko wulikajɔ ani cɛsiri. Fɛn min ye cɛmancɛla fanga ye jamanakuntigi colonel Asimi Goïta. A bi baara la. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye conseil national de transition. U ye sigi kɛ. Ayiwa. Sigi min n'a kɛra sababu ye. Fɛn min ye cɛmancɛla fanga a député kurani minnu bɛ yen. U ka bɛn fɛn dɔw kan minnu n'o bina jamana yɛrɛ wuli ka jɔ ani kalanko sabati kosɛbɛ. E dabi fala ko boy de tigɛ. I dun ɲinɛna o. Jumɛn? E ɲinɛna de. Wallahi. Bamakura kaso mun ba be. Camancɛ fanga député kuraniw.
Et député Kouranou. Ah, il faut t'aider. Non, non, non. Ah. Mais non, il ne faut pas dénigrer les gens. Députés. Non, ce n'est pas des députés. Bon. C'est des membres du CNT, des conseillers. Bon, il faut lui demander, on veut qu'au député Kouranou. Il ne faut pas dénigrer les gens. Oh, député Kouranou. Quand même, les députés du pays. Non, ce n'est pas des députés. Alors, ils n'ont pas été élus. Ils font office de députés, oui ou non? Oui. Députés c'est des députés. Non, c'est des conseillers. Appelle ça comme tu veux. Mais conseiller ni, député ni. T'es ni Sramboui. Aïe. Ou bien, on place de là. Nous, élila, nous, victoire, Chouena. Ou bien, nous, déplacer là. Bismillah. Donc, député Kouranou, Kasobo Koura VIP, Iban Neno. On va dire que c'est donc tu défies les juges. Ah non, c'est toi qui es en train de les défier. Fatima non. C'est toi qui es en train de défier le progrès Touré. Ça va mourir. Nam. Ça veut dire que à quoi faire ministre député Kouraou. Ah, Manyana. Quand la madame nous fait quoi? Député Kouraou. Au tempo qui CND député Kouraou. Olu koni Benaga. K'u bolo wuli. K'a fɔ fɛn min ye ni projet de loi in ye ani ni baara min n'a kan ka daminɛ cɛmancɛla fanga fɛ a bi bɛn sababa ma min bi jamana dɛmɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bamako université bɛɛ lajɛlen de tonnen bɛ ɲɔgɔn kan fɛn min ye jamana kundigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ale kun ye wulikajɔ kɛ a taara université belebeleba dayɛlɛ Segu u ko min ma université de Segu sɛbɛnnikɛla ko o ye lafiya min di jamanadenw ma a tɛ se ka lakali o tuma a tɛ se ka o hakilina o fasojɔ hakilina ani faso ɲɛta hakilina Asimi Goita ko o ɲɔgɔnna dɔ ka kɛ Mali région damadɔ bɛ yen minnu jama ka ca kosɛbɛ o dɔ ka kɛ Sikaso université belebeleba bi taa jɔ Sikaso université min ni a baaraw u bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ a timɛ ni Sikaso bɔra yen Tɔnbɔkutu a ɲɔgɔnna bi taa jɔ yen Gawo o ɲɔgɔnna bi taa jɔ yen a bɛɛ lajɛlen de bi bonya min bi kɛ Bamako ta ɲɔgɔnna ye sabu jamaba de bɛ yen min bi sɔngɔ ka don université ninnu kɔnɔna la o ka ɲi Sɛbɛnnikɛla ko ni nin ɲɔgɔnna baara bi kɛ a bi tɛmɛ sariya siraw de fɛ sabula a nafolo ko n'i y'a mɛn loi o de bi ta fɛn min y'a nafolo ye a bi bɔ a ko Mali bɛ dabolo min kan wariko gɛlɛya bɛ nka fɛn min ye nsɛbɛ bɛ n ka foroko ma ni jiriw m'a dɔn wa b'a dɔn i tulo ma jɔ Sikaso université min bi taa jɔ fɛn min y'a incidence financière ye nafolo min bi don a la miliyari 100 ani miliyari 20 miliyari 100 ani miliyari 20 o tɛ Batra université nam miliyari 100 ni miliyari 20 siraw bi dasi jibondo bi walankata fa bɛɛ lajɛlen fɛ ekɔlidenw jiso dɔgɔtɔrɔso nin bɛɛ lajɛlen de bi taa dilan Sikaso yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Sikaso kɔni a bɔda in ye yen kɔni n'o ye Kɔngaso ye Kɔngaso kɔni ka taa Kiɲɛyanba in fɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛna taa dasi o yɔrɔ in na n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye université ye u ma dan o ma ayi Kayi t'a la fɔlɔ Kayi t'a la fɔlɔ dɛ Sikaso hali bi an bɛ yan wa an bɛ Sikaso a ko ni Sikaso bɔra yen fɛn min ye Tɔnbɔkutu ye ɲɔgɔnna bi taa kɛ a ko fɛn min ye université in ye miliyari 41 ani miliyɔn 700 o de bi don a la 41 milliards ayiwa nam sɛbɛnnikɛla ko ni o bɔra yen fɛn min ye wulikajɔ ye baara bɛna taa kɛ a ko fɛn min ye an ka jamana fan wɛrɛw fɛ wulikajɔ bɛ taa kɛ Gawo université belebeleba bɛna taa jɔ yen CFA wari miliyari 41 miliyɔn 280 ani 80 ko de ka taa bila 2030 la nin baara in de bi daminɛ université jɔli a équipeli o dɔrɔn tɛ ni université bi jɔ fɛn minnu bi k'a kɛrɛfɛ fɛn min ye sɔrɔsikanw ye polisisow ka taa fara fɛn min ye centre national des œuvres universitaire o bolofaraw bi taa jɔ région na n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye dispositif ye n'o ye fɛɛrɛ o bɛna kɛ ekɔlidenw jiyɔrɔ u ka dumuni ko nin bɛɛ lajɛlen de b'a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye fɛn wɛrɛ minnu bɛna fara kan n'o ye jiko ye k'a walankata fa bɛɛ lajɛlen fɛ université siraw ka lampadaires kɛ ka kɛnɛbaw dilan n'o ye espace vert ye nin bɛɛ lajɛlen de bɛna taa dɛsɛ a kɔnɔ i b'a fɔ kabala ɲɔgɔn ko n'o ka ɲi c'est bon kabala université ATT ye min kɛ ATT ni IBK ye min kɛ IBK t'a la sa ah non je t'informe ah oui informe-moi ATT y'a daminɛ
ka da yɔrɔ dɔ la i bɛ ka nana tɔ walankata k'a bonya. Oui, d'accord. Tu veux me dire que l'administration c'est une continuité, voilà. Mais l'idée c'est à Djubaju et à ATT. Là, je suis d'accord. Bon, bana, au kuma bora ATT de là. Mais k'a kɛ koba ye k'a moderniser. Ka fangaba don a la. Ka matériel dɛsɛ a kɔnɔ. C'est IBK. IBK a sɔrɔ nin bɛɛ fɔlen don. A fɔlen de y'a kɛlen. I t'i fara ne na wa? Nin bɛɛ fɔlen kun don. sɛbɛnnikɛla ko a y'o dɔrɔn dɛ fɛn min ye lycée technique ye olu bɛna dayɛlɛ Mali région ani cercle caman na lycée technique minnu n'olu bɛ écoleden jolenw bila minnu n'olu bɛna taa don université ninnu kɔnɔ o dɔrɔn dɛ a ko fɛn min ye an ka dafɛ jamanaw ye olu caman bɛna kalan de kɛ Mali la sa i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min Algérie Mauritanie Burkina Faso Côte d'Ivoire ani Niger nin bɛɛ lajɛlen bɛ écoleden de bila ka na Mali université la ka kalan ka taa mais très bien Mali kura n ko nin fana ye développement de ye c'est le développement Mali kura Nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Asimi Goïta a tile bɛna ja sabula vision min b'a la o de ye Mali yɛrɛ a ka wuli ka jɔ bi sabati cogoya min na sabula n'i ye an ka duguba ninnu ta k'a lajɛ Sikaso région n'a fɔra n'i ye baki sɔrɔ ka ban Safandila bɛɛ de ka cɛ ka na Bamako Mopti Gawo Tɔnbukutu Kidali o bɛɛ ka cɛ ka na Bamako n'u ye baki sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko o ye gɛlɛyaba de ye sabula siyɔrɔ ko o bi kɛ sababu ye ka ko caman jɛ a npogotiginin ni cɛmanin caman bɛ yen n'u nana duguba kɔnɔ fɛnɛ duguba kɔnɔna jogo bɛ du la u ti fa nafa bilen u ti ba nafa u bɛɛ lajɛlen bi tiɲɛ u bɛ siri nin bɛɛ lajɛlen dan na basigi ani ɲɛtaa bɛ don jamana kɔnɔ ka fɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Jean-Di Seydou ni maa ma kɛ jiri fɛ a suma kama i na kɛ jiri fɛ a den kama siga t'a la Jean-Di Seydou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ɲɛ sɛbɛn min n'u k'a ma Mali Tribune Jean-Di k'a dɔn baara ma kɛ o ka fɔ kɛwale ɲuman mana kɛ o fana ka fɔ hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya ti ban office malien de l'habitat Jean-Di k'a dɔn Seku Demba i k'a dɔn a y'i kɔ don maakura nana a nɔ na min b'o la Seku Demba bi bɔ yen don min Jean-Di k'a dɔn a bɛ taa ka office malien de l'habitat tɔ bolo ɲuman na sabula n'a fɔra baara jɔnwala baara kɛra maanifin ka baara ti dɔn fo don min n'a fɔra karisa bɔra nin yɔrɔ in na a ye gɛlɛyatɔ caman sɔrɔ tɔgɔtiɲɛ caman y'a sɔrɔ jaa Seku Demba baarakɛla don a ka wuli ka jɔn ni cɛsiri OMS la Jean-Di Seydou k'a dɔn bi de a donna i jɔ dɛ sɛbɛnni Seku Demba o ko min bolo la o de don wa ça non lui je veux des précisions lui c'est le directeur de l'office malien de l'habitat o bɛ taa mini n'i y'a mɛn office malien de l'habitat a ka ni yɛrɛ sɔrɔ n'o nin jɛ in de nɔ don mierda n'o tɛ programme social a kun fililen don c'était délaissé bon c'est lui ale de ni kurafiya la min bolila o n'ale tɛ kelen ye dɛ bon kunna sa ma hɔrɔn b'i boli ya tu m'énerves ouais il est en mission quelle mission quelle mission Seku Demba l'ancien DG a bɛ o de fɔra ye passation de kɛra passation bɛ kɛ maa kɔfɛ a tigi kɔ Jean-Di k'a dɔn kuma min ayiwa n'u bɛ passation kuma na Jean-Di k'a dɔn da donna a ye wulikajɔ minnu kɛ wulikajɔ bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɔlɔ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kolo girinya n'a fɔra baarakɛyɔrɔ a tɛ taa an k'i ɲininka nafoloko kɔ Jean-Di k'a dɔn Seku Demba bɛ taa ka nafolokasɛbɛ min don Wagande la a barika ka bon kosɛbɛ wari ko kun tɛ fɔ ye sabula wari ti sɔrɔ a nana wulikajɔ kura kɛ Jean-Di wulikajɔ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ bankiw ani ba ɲumankɛw juru kun bɛ ayiwa OMS olu ni ɲɔgɔn cɛ danabaliya kun sigira a nana wulikajɔ kɛ k'olu taama u ka segin ka fɔ kɛ sigafɔ in de laban nana kɛ n k'i ɲininka u ka juru sarali ye k'a ban bankiw nana danakura boloda ni ka hakilina kura ta awa ka OMS sɛgɛrɛ o de kɛra sababu ye baara kura ka boloda Jean-Di k'a dɔn sokuraw min ye ayiwa ATT-bugu sokuraw ye Jean-Di k'a dɔn a baden de laban nana boloda Mali yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen Jean-Di k'a dɔn ka na ATT-bugu sokuraw logements sociaux non ATT-bugu ATT-bugu les ATT-bugu banna on est dans les logements sociaux maintenant ayi ko ni ko Asimi Goïta bugu Asimi bugu o ti da la o ti da la université kura ninnu wala o y'a ye yɔrɔ Asimi tɛ blague a tɛ kulonkɛ la dɛ Asimi bugu a tɛ fɔ ATT-bugu gare à celui qui dira le contraire Asimi bugu ATT-bugu merde boy et tu n'as pas peur du commandant formel le commando spécial le commando des forces spéciales colonel Asimi Goïta tu n'as pas peur en ce sens et de là qu'Asimi yɛlɛ la a ti yɛlɛ ne y'a fɔ n ko ne tɛ kasi la don o don ne de bɛ kasi don o don a ka gɛlɛn koyi jɛliden tɛ siran koyi a banna koyi
ma fenge ay ma boye Asimi bugu atete bugu wa atete bugu nyama jodi dedu sabarigala ko akodi akika don awami dangoroba Seku Demba aka wuli ka joni chesiri Jean Sodi ka do afcharangi nyini nga oyamashima oyamashi aka togo ja ani nafulu soro Jean Sodi ka do ajubaju bora China abita ka chegeda ndo ika do barakela u yelemana mi nye baraketuwe o yelemana Jean Sodi ka do dabal kura minu ndigara na bina ta ko lutwe Jean Sodi ka do wuli ka jo boloka ika do kango odin nafa ningo kenebosa milliard keme anita duru bonyango Jean Sodi ka do mi nye wuli ka jo ni jetemina o kera ako awo war ko ni zoroli atede bugula hali ma minu bishi atede bugu kono ni do bi sangile sanfla bo anana fere kuratige ma mina ka do kasura wal ma geno te Jean Sodi ka do be se ko war sara tugo mi sebeni kala ko kera sababu ye milliard nani o ka do kesu kono jona ki di mieux ako dangoroba ka wuli ka jo Jean Sodi ka do jetemina ani yelema kuraw balaboro kuraw Jean Sodi ka do luka do kula mi nye wuli ka jo kurai Jean Sodi ka do lojuma kura chamande o ka se ka jo ako Bamako ani marabolo chaman be Jean Sodi ka don abo logement socio kura chaman de nana jo mi se ka to mani bi lafia sebeni kala ko o ya ma shikoni ika don mama foko aywa mi nye Seku Demba anywana wara ti soro de Jean Sodi nga ni ma ka tenge tugola o ya ma shada ati bonno la ni munye sebeni anye mi zalo ka bo aywa mali tribune kono akabi bolla o ya masi ka wuli ka jo kelew ka teme Seku Demba ya bla rominga chekele joni Modibo Janga. Oui, Seku Demba tato mi vlendi. Qu'on appelle Modibo Janga. Il est de la boîte abado ko jumene foka se bima. Bien sûr. Depuis ATT bi lojuma soso ko damene watimi. Abala. Olu folo de ATT bugu folo nunu jo. Akala bala. Qu'on l'appelle Adonia bala. Oui. A Ruger bala. Allah. Mais obuka black refe bi. Mali yende koy. Voilà. Nam. Dama to bala nabi ndega do. Ni boni sebeye. Icho. Nye tekura do soro. Tejme. Icho ngo premier mi. Tekoima. Tekoi okadi tezaraya. Ay, amandai. Abe tikili. Tezara karino ya. Ni be boy unikile na. Bondala sa. Panau. Tekoima. Nanga premier mi. Netake tezarai. Benyao. Josi Dedu mbala chugobedi. Dama to bala nabi ndega do. Ni boni sebeye ango mi ma malikura kunafoni. Fasiri keba noye Seydou Kole Kulubali niye aka sebeye Seydou ko ako fe minye sanu o temene ngofe ka bwe dugu jugoro nafolo mi na poilembe ngulamina ale buguni maraye niye projet belebele baye mi ngoni na be na jamana nafa sebeni gala ko ako ministre mimbe na be dugu jugoro ko kuna atwa de Lamini Seydou Traoré ministre kunandi sebeni gala ko Lamini Seydou kaba sigira ministre so nguna fe mi ngoni ye jamana nyata ani projet baw bi poyi sebeni gala ko akoni ya takalaje projet lithium mi na be gumina sebeni gala ko ni ngoni be na ke projet belebele baye mi na wuli ka jo ana bara be na walangata jamana yere kan nafa be mi na kalo muga ani nani sebeni gala ko ako fe minye sa muga ani kele o bara de be na ke ni société bayive mi na be na ke kanin damandege yi kaseni mi bi se ka to fe mi lithium ye o mi na dajilemba kono abisalo ka bo chogomi sebeni gala ko sigi kelembe kan nege ni nege nafa mai hake mi ngono obiti jo fe minye tonu ba keme ani tonu kono ndona mi ngoni na wili ka jo anaka nafa ka bo kusube sabula fe minye lugujugoro fe una fe munu be ni gnye be grine ba ka bi o lithium ye Lamini Seydou ana dememba nu ka wili ka jo saru tege dan nege nga choki sebeni gala ko ako fazi folo no ye ko tako folo ye izini bina wuli ka jo minge o de gumina o bina wuli ka jo de ke fe minye lithium abara bolo munu no luka nga sigi kama sala la worona murmuru o bina o bela yele de sigi singa sabula ni ame purity o ya keneya ani a horonya yi anga nege abe o fake de la
Senegal ko a ko ni y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye produit ye n'a bɔra a bɛ taa yɔrɔ min o de ye Chinois jamana kan yɔrɔ min bɛ yen n'o ye ganfɛnw ye a bɛ taa ye o tuma fɛn min ye olu de bɛ taa labaara ni k'a don batteriw la k'a kɛ batteri nafama ye Mali yɛrɛ b'i ta sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen la Senegal ko ni projet min ni Lamini Seydou a n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri y'a tigi sen kan Senegal ko a bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana dɛmɛ kosɛbɛ fɛn min ye bayɛlɛma kuraw olu donni na an ka jamana kɔnɔ sabula n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ tile dasilen bɛ yan to n'o o kɔni n'o b'i bolo min b'i k'a la gɛlɛya o ye batiri ko ye sabula i t'i batiri kolo gɛlɛn sɔrɔ min n'a ye courant mɛnna n'a b'a mara ka mɛn Senegal ko a ko Buguni lithium n'o ye gulamina ye a bɛna kɛ sababu ye k'o gɔlɛya ta ka bɔ jamana kan sabula Lamini Seydou kale k'a don courant la jamanadenw bɛ lafiya cogo min Senegal ko a ko fɛn min ye infrastructure dɔw bɛna sigi n'o ye baarakɛ yɔrɔ ye sabula ji yɛrɛ bi walankata cogo min siraw bi dilan cogo min nin bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ nafa ye sigida denw ma Senegal ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛn caman bɛ yen minnu bolo bɛna don ca la sabula wulikajɔ de bɛna kɛ Buguningadenw olu tali de bɛ daminɛ olu la olu bolo de bɛ don ca la k'i bi kɛ Buguni de Sarafa Buguba Buguni ye Buguba a mɛnna o tɛ Buguni ye Buguba a mɛnna Senegal ko nin projet lithium gulamina a baara bɛ kɛ société min fɛ o tɔgɔ de ye Leo Lithium Limited Senegal ko u kelen tɛ sabula ganfɛn lithium o bɛna ka na wulikajɔ kɛ o sen bɛ ko in fana na Senegal ko o ganfɛn lithium yɛrɛ n'i y'o ta k'o lajɛ diɲɛ bunakun kan o ka société ba min b'a bolo n'o bɛ lithium bɔ o ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ bɛɛ Senegal ko fɛn min ye olu ye olu de bɛna nafolo bɔ wa fɛn min y'a dɔnniya a n'a baara ye u bɛna o bɛɛ lajɛlen de kɛ Senegal ko a ko fɛn min ye nin lithium ko in ye nin ye nafa belebeleba ye jaa ko ministre faso kanuna min n'o bilalen b'a ko ɲɛ n'o ye Lamini Seydou ye a ko Mali ka nafaba de bɛ ko in na wa a bɛna kɛ sababu ye ka nafolo de dɛsi an ka jamana wagandeba kɔnɔ gojo jamana wulikajɔ ni k'a sabati Lamini Seydou a bugunatigɛ b'a yɛrɛ nisɔn ka di a ɲi bɛ fiɲɛ na a da yɛrɛ tɛ tugu bilen o y'a jo ye koyi o y'a jo ye dɛ ministre kunnandi o y'a jo ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali kura kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnti Seydou ne maa min ka baara mana kɛ kaburuse ye Jɔnti Seydou o t'i bali sigi ɲɔgɔn ma bana i ka taa dugawu da k'a ye Jɔnti Seydou i k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile maa min ye sɛbɛnni kɛ i k'a dɔn gafe tigilamaw farala ɲɔgɔn kan u k'o di ma rédaction ni ka nin sɛbɛnni in kɛ Jɔnti Seydou i k'a dɔn maa dun kɔnɔ o t'a yɛrɛ to jango maa wɛrɛ Jɔnti Seydou i k'a dɔn nin jɛkulu jugu min sigilen bɛ u k'a ma ko CLM kɔni baara ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn fédération malienne de football jango a président Bavier bi to a tiɲɛ sɔrɔ fédération bi daji cogo min na waasa olu yɛrɛ sago ka sɔrɔ Sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a dɔn awa min ye awa Salifa Babi ani Aba Mahaman Sala Babi Sala Babi, c'est le futur président de la fédération. Sala Babi, Aba Mahaman, i k'a dɔn Yeli Sisɔgɔ. Jɔnti Seydou i k'a dɔn ni maa saba kelen bɛ ka jɛkulu min sigi o de ye CLM ye. Jɔnti Seydou i k'a dɔn jɛkulu sigili jamana kɔnɔ baara ka ɲɛ a kolo ka giriya o tɛ kojugu ye. Nka nkalon tigɛli dun o fana y'a dama maana ye. A ko fédération malienne de football min ɲɛmaya bɛ Mahamudu Ture bolo n'an k'a ma ko Bavier mandat ma ban. Jɔnti Seydou i k'a dɔn a baara ka baara kɛ dɔɔni dɔɔni a bɛna Mali a ballon-d'or ta don min gɛlɛya ni janfa min b'a kɔnɔ o dɔnnen don Jɔnti Seydou i k'a dɔn ballon-d'or tununa entraîneur tɛ yen i k'a dɔn Mali farikɔnɔjɛ yɛrɛ de bise parce que ale don min ye ballon-d'or ye nka bi Jɔnti Seydou n'i ye k'o taabolo ta k'a lajɛ maa a bɛ se k'a fɔ an ka samata sɛgɛw hali ka da olu ka wuli ka jɔ tile fila in na maa ni bi i nimisi wasara Jɔnti Seydou min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a ko équipe nationale min ye awa coupe d'Afrique tɛmɛnen ani min dabɔlen filɛ an ka sanfɛtasɛgɛw bɔra k'a nisɔndiya dɔɔni dɔɔni Jɔnti Seydou Mali championnat a wulila ka jɔ a sen kan san fila championnat kun tɛ yen ballon-d'or yɛrɛ kun bannen don sabula maa minnu b'a ko ɲɛnabɔ o kun tɛ yen o de kɛra sababu ye min ye jɛkulu dɔ ye min sigira o ko min ma ko ma o ka ballon-d'or ko ɲɛnabɔ a donnama in kama nin ministre Jɔnti Seydou k'a dɔn ministre cɛsirilen denmisɛnnin min ye papu ye ale de ye wulikajɔ kɛ fédération ko a gɛlɛya bi ba cogo min sabula a ye kangari da ka labasa k'a bolo kuru k'i jɔ yala ale bɛ taekwondo de kɛ Aruna Modibo Mahamad Rasoula ila bila sur le champion du Mali ne n'a fasamani ye ɲɔgɔn ye conférence kɛ Mahamad Rasoula n'a y'i fili n'i bin na i tɛ wuli
n'u b'an ngɔlɔbɛ tɔ bɛ ka k'i kɔnɔ n ka ku bɔ. a jiginna kɔnɔ ko min k'a kan koyi. ceinture noire 4e dan. ja ala de ne kunna ja koyi. Jean-Di Zedou sɛbɛnnikɛla ko a nana wuli ka jɔ kɛ min ye Bavier ye. Jean Sodi k'a dɔn maa kana kɛ n gɛrɛ k'i kɔnɔ fara. An bɛ donni minɛ ko bi. Jean Sodi k'a dɔn n'i ye diɲɛ selekɛna ni ballon-d'or ta k'a lajɛ min ye FIFA ye. FIFA, il y a 30 personnes qui sont les plus importantes du monde. Ma bisabade be FIBA kono, les plus importants du monde. Mali bala. Par la personne de Bavier. Ma kanga Mali niveau la biwa. Ça là-bas, il faut là, les 30. Mais attendez. Mais je demande, ne me cite pas des noms, sinon tu... Non, ma côté ça. Aujourd'hui, le Mali est présent. Parmi les 30 membres les plus influents du monde, Mali va connaître la personne du président. Est-ce que Manga a quelqu'un bi Halika Daouma Kafibi Mali Nimboalawa? Bavier Touré. Oui. Bavier Touré, Arna Morbo Touré. Ils sont tous des Bamako? Non. Maintenant on a tout compris. Non, pas du tout. Mais je te parle très sérieusement. Mali volontaire Biromi. Vraiment, on n'en a pas besoin. Jean-Di Zedou, ni pas fait qu'à fédération président. Attends, les élections. C'est dans 1 an, 2 ans, je ne sais plus. C'est vrai. Bavier a contrat avec Baf Manimé. C'est dans 1 an. Dans 1 an. Non, Manimangé. Abiboui. C'est clair. Ah, mais si ça, quel est le faut engagé tribunal de là faut wuli ka joka boloda ko tasi o ngo dongo rubi manga ko faut tasi ko faut tribunal de daga do Mali ballon-d'or munde kera non on a angi sur soyons honnêtes il y a quel problème olu yere dama de bardo ni ñanjew moi je suis d'accord qu'il y a un changement ni changement bi ke aka donc a faut président ye ninge abara make wolma ni make no fana bi fo o ka fo ni élection kura sera. Mais dès maintenant, l'équipe de fédération est à Dadi. Pourquoi? Ça n'a pas de sens. Merci. C'est tout. Tout mon problème, c'est ça. Ou Kabela. Ma côté ou Kabela. Syndicat là. Ça va babi. Il y a une élection de. Syndicat là. On dit que tu as un d'accord. Maliko de Nio. Ndala Mbakien. Ma fin Mbakien. Maliko plani. On dit que tu fais mon boulot. Achim Mana Chao Temine. Abu Fukufa. Voilà où. Aki dabo bolo nangola na aki dabo ala wallahi aka keleke na yi dabo ala aka keleke kamalikura gla aki dabo bolo nangola on a fait 2 ans ici Mali dabo la dien fait bela non à ça en suspendant ya alors sala babi élection de kera yon se dika da bora kabi ou ka ligi kono kabno ko ni ngera sa ay fédération président mendeme anake maaminu yene bi abo lu de fait yon se ni ko kunda demanda ma tenindo bala fo ka tasser manga yere ma fédération na finalement on va avoir des problèmes au niveau de la de choses de la FIFA bon ça c'est pas bon il faut penser au pays ay jamana hinemne ni équipe nationale mi baby les jeunes là Mounounier Congo d'Achita récemment 4-0 Qatar Soudan 4-0 oui. Quelle équipe nationale du Mali et en quelle année dis-moi qui est parvenue à faire cet exploit? Il y en a peu. Bon, quand même aujourd'hui on s'approche de l'essentiel. Anga gerenyo anaka nyo andega mina anga nyo zebla. Et Bavier fait le cas d'ailleurs ça. Dama tuguo. Et d'ailleurs tous les Congo. Dobe ils ont démissionné. Lu bora bureau era la. Oui mais parce que moi voyez ni wari badé défilé be rapport financier ou ya bla réseaux sociaux. Bavier kelebi da wari kan jogo du. Mais c'est du n'importe quoi. Et ce que je te dis. Akadaye. Kabini Bavier mana fédération na. Bavier bi wari kuna. N'oublie pas qu'il est DAF de choses. Où ça? Assemblée nationale. Mais non. Mais soyons sérieux, qui est qui dans ce pays? On connaît. Mais c'est Mino donné de haut. Mais merde, oui. Non, non, on va mandar le Mali Bolondangola. Bon, il est Malichi. Clara. Mais c'est Makla Halid. Faut dire qu'on a blati. Bon, nous, il y a ce bagage. Agnemi, aujourd'hui, qu'on a. Ils ont jalé des dos Mali Bolondangola. Quand on a quelle fois où l'on vraiment, ça suffit. Dawa dugura bisa amba blaya sana nga ko do nyana anada alislam u bela jele kloka ka blaya e ba blaya dalu jumena ne de ba fo ngo bita bana mais iyen ya bariya min dia o yo de yo e ko ma nek nyana ngo do de bi bolo ay fende mulo iyen bla mi na nyoke jumay yo ke
y'o kɛ o. I y'o kalan de. I tilala o la kelen. I tilala o la. Jɔn tɛ du. Awa bi an b'a bila. C'est moi qui ordonne. Oui. Nam. Elayi Daba Tunkara n'i ka yamaruya ye. An b'a bila. N'i y'o fɔ Gawa ye dɔrɔn o ye kɛlɛ bannen o. Nam kɛlɛ banna pewu. Sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na. Fɛn min ye dankɔrɔba ye Elhaji Mohamed Silamakan Jara. Ni bɛɛ ko a ma ba Duwabugu. Ani fɛn min ye Duwawu karamɔgɔ. A ka talibew ani alisilamɛw. Minnu bɛ Duwabugu mara kɔnɔna na. Duwawu dugutigi. Ani fɛn min ye Duwabugu kabila ɲɛmaw ye. U ko k'a da alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan. K'a fɔ fɛn min ye cɛkɔrɔba ka ziyara ye. N'o ye Elhaji Seku Siraman Jara. Ko a ka ziyara bɛ daminɛ. Juin kalo tile 21 k'a kuncɛ juin kalo tile 20 ani 3 ni kalo in. Inshallah. Kalo in a bɛ kɛ Duwabugu. O tuma fɛn min ye ala kɔsɔmaw ye. Ani wajulu kɛnɛw olu bɛna sigi. Ani fɛn min ye duwawuba ye olu bɛna taa kɛ. Wa sarakati yɛrɛ bɛna taa bɔ jamana yɛrɛ ye. Min bɛ se k'a to basigi bɛ don jamana kɔnɔ cogo min. I n'a fɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ ni n'a so sɛgɛnna. A ye sira min da o de ye san o san. A bɛ sarakati de bɔ a yɛrɛ bɛ misi bɔ a ka wɛrɛ kɔnɔ. A bɛ sarakati bɔ jamana ye. Jamana bɛ se ka ko suma cogo min na. Fɛn min ye denw ye o laada kɔni b'u bolo u bɛna taa ka t'o baara kɛ. O de ka ɲi. Alisamɛ bɛɛ welelen don Duwabugu. Ni Ala sɔnna an bɛ y'a kɛnɛ kan. Inshallah. Jɔn tɛ k'a dɔn foli ani tanni an b'an ka minɛnw jɛ sa ka taa an sigi min ye Bala Yira sanitaire Jelibugu la k'a ka dabɔ ka ɲɛsin kalanso ma. Min ye siraba kelen yɛrɛ da la ni sera ye Dakabana karo min ye ayiwa ɲɛgɛn kɔnɔmina damu ye a belebele n'a mankan. Denmisɛnnin WC bɛ yan. A bɛɛ bɛ yen jɛman ni couleur. Ne mago bɛ kelen na han. A wele dɔrɔn. A wele dɔrɔn. U bɛ taa libéré. A b'a ta ka taa di ma f'i ka so. Cɔk 74 26 55 55. 74 26 55 55. Karo 55. Sanitaire. Illustre minnu bɛ kɛ kɛnɛbaw la walima Dakabana salon kɔnɔ. Nin bɛɛ dasilen don yen. Denmisɛnnin kolo gɛlɛn. Bala Yira sanitaire. Bala Yira sanitaire. K'a ni ce han. An ka foli b'a ye. K'a ni ce ani baraji sani k'an se. Ayiwa a tulo b'i la o. Awɔ. Jɔn tɛ k'a dɔn waati kɔni dafara anw fɛ yan.